iya turu sisan yana ta sa tle azumuni ma karo kelen o salati o karo kelen ta fene ba nya fere do be o ka cha karo kelen sai ko min garangani na nyoko na ko danye gani ne karo kelen ne tele bisa ba sore bo fere garangani o ka cha tele bisa ba marali yo kuno do fene ka tamene ka nini tambera tele bisa ba kan do ne be singa dim bote ka turubo no kare ita sambaka soro fanela ita sambaka soro no ya aturu bo dam na dro ita sambaka soro wala o doi be ka fibo doi bo ko bla ka do re turu ambasi na wati be samia fe adika gele jiba fa amulu samia kadala ngame samia fe jima na jima da ko bituli samia fa na fa ka do ko nani isra ka doni mimbara o do war soro ngame ati soro di bon tlema fana tleba fa jika dai nga a chailemba mandai a desele mandai toujours ki hagli toala ni ki ganna fasora toujours bi doka toujours ba fufu to ambe to amna fasora to am wa kono dal ko mi ka damna sisa yen ga fense avril sera wa ko no yalin kuma telefari yalin ni mana turu chugo chuga besa ni jiti bulo re foni ya bla folo avril kono la kana mois de mai la kana fo jeune na sa ko be ba so ji tambulo anya koloni ji ale ji te kolon kono ini selati tu tele ba fa bon client de na ambo amul angorola nuna na sa mo lu bi min sura anto jati ama min sura ambo de la ya amba daji ki ngoro mulu bo ba bi binere samulo haga mina ba samulo kemen fla kemen biduru kemen bioro bo lu fana ta jita ji sulu de la ema muso mina atamulo angoro de la mo fla mo sa bisa ke furu betre me ka atre le saba ko no bon amba firo tsugure mena tige ngam so roba nu bo sisa na bora afere kala be chaya bo na gelera mu amba tige munu bulo olu de fere be nyama ka bla anye sisa na ya tige munu bulo aboli na gelera olu kele ne ba bla anye amina tige sisa ngoni saladi ni ya esa ba fa ka boli no me foro kono ke me fla ndu an yɛrɛ bɛ sɛgɛn ba de sɔrɔ a la parce que n'a gɛlɛyara i kan ka tigɛ fɛn fɛn bolo i t'a sɔrɔ bolo i bɛ yaala yɔrɔ bɛɛ la ka sɛgɛn n'i ye dɔɔni min sɔrɔ a dɔw la i bɛ taa feere i bɛ bin dɔw la i bɛ dɔɔni sɔrɔ dɔw la ni bira na bi 400 peut-être sini n'i ye sini ta feere i bɛ dɔɔni sɔrɔ o la o b'a a sɛgɛn kun fɛ n'o tɛ sɛgɛn ba de bɛ saladi baara la n'o tɛ an b'a tigɛ minnu bolo sisan a bɔlen tɛ nin ye mɔgɔ caman bɛ na a selen filɛ an b'a tigɛ o bolo sisan wa n'a gɛlɛyara yɛrɛ i bɛ na o dɔw bolo yɛrɛ i t'a sɔrɔ ibe ko be ku no fe u ba fa ko ye ko client ka ca ka sɔrɔ a bɔle e y'a tigɛ a bolo a bɔle a nɔgɔyara a gɛlɛyara i y'a tigɛ a bɔle ne pour que n'a gɛlɛyara a ka dɔ d'i ma mais n'a gɛlɛyara i bɛna tuma dɔ u b'a fɔ a sannen don dɛ waritigiw y'a san dɛ n'i ma wari bɔ k'a bila a kunkɔrɔ u t'a bila i ɲɛ yala kɔni a baara ma nɔgɔ an kɔni b'a la san kalo 12 kɔnɔ an ka baara don a nɔgɔyara a gɛlɛyara an b'o de la mais ni fɛn t'i bolo i k'a kɛ a ka fisa saraka deli wala ni ka kɛnɛni na i k'a kɛ a ka fisa saraka deli nana taara ni mo dongo do nana songo diabi na ya dibi ka de sini o dugu ya kuno na Thomas abi dugo wodi do kono on na yere nanga kɛnɛni na mina woshi na la mi ngara diga bu ka dimba musaka ci wangalo wala mo chugo dila boy ka sara tin yene ba ki mina fere zo mina do akono ka tige ka tana bo nu nana tige u mina do ne ta do mina shia ali shira gi siga no tuyo do etina do mina ni mana nda do mina do tige do ero de la do ni